wari dafara e passé daka kasira dinama Sungalo e kungolo ati dugu wari ko odiba fo dugu andugu dum warata de o koni kuma tala sa e ka sama mone to yi I yere ta sita sita ka numéro flani wari ci wari sera Allo ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n gomi t'i gosi ngonga sama mone I yere ta a sɔngɔ ka nɔgɔ ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitini ye sama mone jini kuran bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mone ni y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka ngalon bɔnda aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installer min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban I kiniboloya fan fɛ I bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel Lafiya ale cokolen bɛ I kiniboloya fan fɛ I bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafiya référence do Foli ni tantoli an bɛ o da aw bɛɛ kulo kan ni sanga in na aw mun sɔgɔn bɛ jani ka kunnafoni siraw bɛɛ lajɛlen n'an ka bɔlɔsiraw la an b'a fɔ ko aw bisimila aw ka bamanankan kibaruya kɔnɔna la ka kɛ ni utikalo tile 5 san 2025 an ka wula in na kunnafoni bakuruba dɔw bɛna tali kɛ Mali ni AES ka jɛɲɔgɔnya tɔgɔ la ko an bɛna an ka satellite sɔrɔ an yɛrɛ taya la satellite minnu b'a to an bɛ se ka an ka sanfɛ siraw bɛɛ lajɛlen kɔlɔsi ani k'an ka nɛgɛjuru sira ko ka bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ an yɛrɛ ye an ka jamana kuntigi a ka wulikajɔw kɔnɔna la ni o ye général d'armée Assimi Goïta ye ka fara Maroc jamanaw ka yɛrɛ la k'a fɔ ko maa 4 ni olu kun minɛlen don bingannikɛlaw fɛ ko u labilala ka sanga ni wulikajɔw ye Burkina Faso jamana kɔnɔna la o b'u ka yɛrɛma hɔrɔnya tali san 65 na bibi na Capitaine Ibrahima Traoré Burkina Faso jamana ɲɛma a yɛrɛ k'a fɔ ko a bɛ waso ni mun ye bi o de ye Burkina Faso jamana bɛ ka baara kɛ ka taa yɛrɛtigiya o sira fɛ an ka jamana kɔnɔ ko ka sanu bɔ mun tɛ sariya kɔnɔ ko ka o baaraw lajɔ yanfolilakaw bara yɛrɛ la k'a fɔ mɔgɔ 28 olu de minɛna ni o baara ye baara mun ni a tɛ bɛn jamana kuntigi ye hakilina mun bila sen kan ko vision Mali kura taɲɛ sira ka kɛ ni san 2063 ye a yɛrɛ la k'a fɔ ko baaraw bɛna kɛ ni hakilinaba in kan mun bilala sen kan an ka jamana ɲɛmaa fɛ keba ninnu de an ka wulada in na kibaruyaw la kumabaw dɔ ye an bɛna dɔ wɛrɛ fara minnu kan ka walawalali kɛ aw ye sɔɔni an b'a fɔ a y'aw tulo ni gɛlɛjɔ ko ɲuman jani kunnafoni sira n'an ka bɔlɔsiraw bɛɛ lajɛlen sanfɛ sɔɔni an bɛna walawalali kɛ aw ye. An bɛ segin k'a fɔ ko kura n'a fɔ n kun y'a kulo lasɔmi cogo min na an donkan kɔnɔna la
Mali ni AES jamana ka jɛɲɔgɔnya o bɛ ka gɛrɛ ka taa fɛ halisa an k'a fɔ AES ka jɛɲɔgɔnya sabatilen bawo ko an ni irisi an bɛna an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma AES ni irisi bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ nin waati in na jɛɲɔgɔnya sabatilen bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ sira caman kɔnɔna la ko jɛɲɔgɔnya in a bɛna taa sanfɛ sirakow la an ka jamana minisiri min ka caw ɲɛsin bɛ kunnafoni kow ani fo ka taa se subahana mansin kow ma ale de ye kɔrɔfɔ in da ɲɛnamaya ka kɛ ni Malikura taasira a ɲiningalen Amadu Ak Ilen a y'a yira k'a fɔ ko Mali bɛ ka baara kɛ yaasa an ka sanfɛ sira ka se ka kɛ an yɛrɛ ta ye bawo bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ n'i b'i ka sanfɛ sira contrôler o b'a to diɲɛ kɔnɔ binganni tɛ se ka kɛ i kan kunnafoniko nasira ani fo ka taa se nɛgɛjuru sirako bɛɛ lajɛlen fo ka taa se cakɛda mun ni o bɛ sanfɛ sirako kunna n'u b'a wele ko agence spéciale ko an bɛna o kɛrɛnkɛrɛnnen ka o sigi an yɛrɛ ye don nataw la an ka kunnafoniko minisiri Amadu Ak Ilen a ka kɔrɔfɔw la a yɛrɛ k'a fɔ a ɲiningalen Malikura taasira jɛmukan na ko baarabaw mun bɛ ka kɛ an ka jamana ɲɛmaaw fɛ kunnafoniko subahana mansin ko ani an bɛ se ka kalan ka sɔgɔ jɛna cogo min na ko nin ye o paraɲɛba ye mun n'a bɛna kɛ Mali AES ani irisi jamana ka boliɲɔgɔnma de kɔnɔna la keba n'an bɔra o kɔnɔna la an ka jamana ɲɛmaaw ye baaraba dɔ kɛ baara mun n'a kɛra sabu ye ka chauffeur mɔgɔ 4 ni Maroc ka denw don ni u kun minɛnen don kulu marifatigiw fɛ bamaciya ni juguya kɛ wale tigilamɔgɔw ko an ka ɲɛmaaso u ka wulikajɔw kɛra sabu ye ka se ka ni mobiliba chauffeur mɔgɔ 4 ka u minɛ ka bɔ binganikɛla ninnu bolokɔrɔ a yɛrɛla k'a fɔ ko maa ninnu u kun minɛna ka kɛ ni janvier kalo tile 18 san 2025 ye Mali ani Burkina Faso dancɛw la fo ka taa se ani Niger yɔrɔ mun n'a bɛ wele ko la zone des 3 frontières o de kadara kɔnɔna la ko kulekanw kun bɔra fan bɛɛ an ka jamana ɲɛmaayaso ka fara wolomasiri tabaw ka ɲɛmaaw kan olu ye wulikajɔw bila sen kan ka baaraw kɛ baara mun n'a kɛra sabu ye ka kɛ ni utikalo tile 3 ye u sera ka taa ni maa 4 ka u bɔ bamaciya tigilamɔgɔw bolo ni ka lafiya da di u ma maa ninnu kunungo an ka jamana ɲɛmaa a ye u bisimila ni u nana ka n'u ka nisɔndiya ka a yira an ka jamanakuntigi la bawo ko jamana ɲɛmaayaso ye baara min kɛ ani an ka wolomasiri tabaw ye baara min kɛ a ye olu ni na kisi k'u bɔ kulu marifatigiw bamaciya wale tigilamɔgɔ ninnu bolo ko olu bɛ o folikan ta k'a di an ka jamana ɲɛmaayaso ma baara in ko a kɛra an ka jamana ɲɛmaayaso an ka sécurité d'état olu ka wulikajɔ mun n'a kolo ka girin ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ u bɛ baara mun na ani fo ka taa se Maroc jamana ko an farala ɲɔgɔn kan ka se ka nin baaraba in kɛ a yɛrɛla k'a fɔ kulu marifatigi minnu tun ye ni maa ninnu minɛ n'u b'u wele ko Daeshi bamaciya tigilamɔgɔ ninnu ko olu ka baaraw de kɛra sababu ye ka se ka ni maa ninnu chauffeur ninnu u kun minɛnen don nka an ka wolomasiri tabaw u bɛ su ni tile wulikajɔ mun na u bɛ baara mun na ka se ka malidenw ka o lakana ko nin ye o siraba ye nin ye o jaabi ɲumanba ye wa nin b'a yɛrɛ k'a fɔ fɛnɛ ko an ka cɛfini tabaw an ni Maroc jamana an bɛ bolo di ɲɔgɔn na ha ka ja cɛɲɛnka jamanaw kɔnɔ yaasa ka se ka bamaciya wale tigilamɔgɔw ka u kɛlɛ ka bɔ sahalikaden bɛɛ lajɛlen da la keba n'an bɔra o kɔnɔna la nin waati in na a yɛrɛla k'a fɔ ko sanubɔla minnu bɛ baara kɛ ka sɔrɔ a ma kɛ ni sariya ye sɛbɛnfura t'u bolo ko o baaraw bɛ ka jɔ o de siratigɛ la yanfolilakaw bara a yɛrɛla k'a fɔ ko mɔgɔ 28 olu de minɛna ka sabu kɛ ko u tun bɛ ka sanu bɔ cogo la cogo mun n'a ti bɛn bawo sɛbɛnfura tɛ o bolo ko ka kɛ ni nin sangada in de ye an ka jamana dugujukɔrɔ kow minisiri ale kun kɛmɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko fɛlɛ bɛ ka ta yaasa an ka dugukolo kana tiɲɛ sanu bɛ bɔ cogo mun na ka sɔrɔ sɛbɛnfura t'u bolo a ma kɛ sariya kɔnɔ ko n'a tora ten a bɛ kɛ sababu ye a bɛ an ka dugukolo bɛɛ lajɛlen tiɲɛ wa a bɛ tila ka kɛ sababu ye tuguni ka an ka bajibaw ka an ka ji bɛɛ lajɛlen tiɲɛ an ka dugujukɔrɔ nafolo minisiri ale y'a yɛrɛ k'a fɔ ko nin baara in ka a tɛna to ɲangibali dɛ maa fɛn fɛn de bɛ baara la ka sɔrɔ sɛbɛnfura t'u bolo ka taa dugukolo sen ko ka sanu bɔ ko a baaraw bɛɛ lajɛlen k'a bɛna lajɔ ko nin wulikajɔ in a kɛra kalako ani fo ka taa se yanfolila yɔrɔ caman na minnu bɛ ka sanu bɔ ka sɔrɔ a ma kɛ ni sariya kɔnɔna ye ko an ka jamana dugujukɔrɔ nafolo ni bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ sanu walakatalen de bɛ anw ka dugukolo jukɔrɔ a man ka bɔ ka sɔrɔ a ma kɛ ni sariya ye jamana ɲɛmaaw olu de ka kan u ye fɛlɛ min bila sen kan
yasa an bɛ sanu mun bɔ a bɛ yelen an kunna an ka sanu nafolo a bɛ se ka don waganɛba kɔnɔ cogo min na ka ɲɛtaa baaraw bɔ ko a kan ka taa o de sira fɛ ni maaw sɔrɔla maa minnu bɛ ka bɔ sira cɛjugu la ko a bɛ kɛ sababu ye maa minnu ni olu ni bɛ to sanu bɔ cogo la mun tɛ sariya kɔnɔ k'o de ka ca san kɔnɔ kosɛbɛ wa a bɛ dugukolo hakɛ mun tiɲɛ u y'a yɛrɛ k'a fɔ k'u ye maa minnu minɛ k'u ye dugukolo hakɛ mun tiɲɛ n'i y'a fara ɲɔgɔn kan keba k'a bɛ taa balontan terrain 31 bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ balontan terrain kɛnɛ belebeleba ko sanubɔlaw ye dugukolo mun tiɲɛ ko a bɛ taa o ɲɔgɔn 31 na n'i y'a da ɲɔgɔn na ko de la k'a ka kan nin waati in na sanubɔ baaraw a ka jɔ wa maa minnu ni u minɛnen filɛ nin k'a fɔ k'u bɛ nin baara in na k'a ma ye k'a fɔ diɲɛ jamana wɛrɛ maaw b'a la maa minnu ni u bɛ bɔ u yɛrɛ fa dugukolo kan ka na anw ka dugukolo k'o tiɲɛ k'a di anw ma ko an ka jamana ɲɛmaayaso tɛna sɔn o de ma bilen hakilinaw ni baara bɛɛ lajɛlen bɛ ka taa yaasa an ka sanu jamana yɛrɛ ɲɛmaayaso ka se k'a bɔ a nafolo ka yelen anw de ye keba sɔrɔ bosoko bunakun kan an ka jamana ɲɛmaayaso kɛn bɛ ka hakilina dɔ bila sen kan hakilina mun n'u y'a fɔ ko malikura ɲɛtaa sira ka bɛn ni san 2063 ma a yɛrɛ la k'a fɔ ka kɛ ni kununko tɛnɛn o kalo tile 4 ye ɲɔgɔnyeba dɔ sigira ɲɔgɔnye mun ni a bɛ kulu mun ni olu bilala ka se ka nin hakilina in jamanakuntigi ye hakilina min bila sen kan ka hakilina in ka a labaara ko kɛnɛ mun ni a ɲɛmaaya tun bɛ an ka jamana ɲɛmaa bolo général d'armée Assimi Goïta baara mun ko ni a bɛnna jamanakuntigi ka nin hakilina ye n'u y'a wele ko vision mali kura ɲɛtaa sira ka bɛn ni san 2063 ye k'o bɛ tali kɛ baara belebeleba mun ni o labɛn bɛ an ka jamana ɲɛmaaw fɛ yaasa ka se ka ɲɛtaa kundalajan ka o jɔ malidenw ye sira bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la a yɛrɛ la k'a fɔ ko nin hakilina ye ko miirikanw de kɛra sigikafɔbaw de kɛra ani fɔ ka taa se fɔɲɔgɔnko ani k'a fɔ ɲɔgɔn ye ka hakilina ɲumanw ta hakilina mun n'o bɛ se ka an fara ɲɔgɔn kan n'o bɛ se ka jamana ɲɛtaa sabati ko ani o bɛ se ka jamana ka yɛrɛtigiya ni o y'an ka souveraineté ye ka basigi ani malidenw olu ka ɲɛtaa kundalajan ko o bɛɛ de farala ɲɔgɔn kan ka sɔrɔ ka nin hakilina in bila sen kan a yɛrɛ la k'a fɔ ko baara min filɛ nin ye an ka jamana sɔrɔw bosoda minisiri Aluseni Sanu ale tun bɛ nin kɛnɛ in kan ale ye maaw hakili lajigin k'a fɔ projet in ni o ye malikura ɲɛtaa sira ye ka bɛn ni san 2063 ye ko a bɛna baara kɛ sira belebeleba caman kan sira belebeleba minnu n'a bɛɛ bɛ ɲɛtaa kundalajan kofɔ wa ko a baaraw k'a daminɛ ɲinana fo ka taa se san 40 a kɛ mali jamana ɲɛtaa bɛ se ka bɔ cogo di ko b'a yɛrɛ k'a fɔ ɲɛtaa kundalajan ani siniɲɛsigi ɲumanw jamana ɲɛmaayaso u bɛ ka baara kɛ ni o de sira ye ka se ka siniɲɛsigi ka a dilan malidenw ye ko nin hakilina in kɔnɔ k'a daminɛ ɲinan san in na ka taa bila san 2033 la fo ka taa se san 2063 la ko an ka sɔrɔ bɛna yakubaya kɛmɛ sara la ka 10 fara a kan ko b'a yɛrɛ k'a fɔ hakilina in a ka ɲi kosɛbɛ baaraw bɛ ka kɛ cogo min na an ka forobacaw ani fo ka taa se jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen bɛ se ka i yɛrɛ ye jamanadenya la cogo min na jamanakuntigi ka nin hakilina ɲuman in na ɲɛtaa siraw bɛ se ka bɔ cogo min na malidenw bɛɛ lajɛlen maa ma bɔ maa la bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ɲɛtaa sɔrɔ ka kɛ ni nin hakilina ye ko wa jɛkulu de bɛna sigi sen kan jɛkulu min bɛ nin baara in lakɔlɔsi kuma o kuma ka se ka hakilinaw ni a baaraw kɛ keba n'an bɔra o kɔnɔna la an bɛ taa politiki ko bunakun kan an ka jamana kɔnɔ parti politiki kɔrɔ minnu tun bɛ nin waati in na ni u cilen don olu ka maa dɔ bɛ yen nɔ ni u kɛn bɛ ka jɛkulu fara ɲɔgɔn kan ko pool des avocats ni a bolonɔbilalen don maître Muntaka Tali fɛ cikan dɔ senfɛ a yɛrɛ k'a fɔ ko ale tun ye damakasi sɛbɛn don communiqué dɔ kɔnɔ ko ka a ɲɛsin parti politiki kɔrɔw o ciliko kuma min kun fɔra ko olu tun ma jɛn n'a ye olu tun ye damakasi sɛbɛn don kiribon ba dɔw la Bamako kɔnɔna la yan nɔ ko a dɔw tun ye Bamako sigida gale o kiribon ba ye o tun ye damakasi sɛbɛn don k'a fɔ ko parti politiki kɔrɔw ciliko kuma min kɛra ko olu ma jɛn n'a ye ko ka a sɛbɛn fura lajɛ ka kɛ ni tɛnɛndon utikalo tile 4 ye k'a yɛrɛ la k'a fɔ kiiri tigilamɔgɔw fɛ ko olu ye o sɛbɛn fura in ka a lajɛ ko ɲuman o y'a ye k'a fɔ maître Muntaka Tali a ye laɲini min kɛ k'a fɔ ko parti politiki kɔrɔw ko ka u ciliko ko ka a bɔ a ma ko u ye a jaabi ni o y'a délibéré ye k'a bila ka taa utikalo tile 25 hakɛ la commune 1 tribunal olu ye hakilina min fɔ a yɛrɛ la k'a fɔ ko damakasi sɛbɛn kun donna fɛnɛ sigida 6nan tribunal ni o ye commune 6 ye
Maître Muntaka Tall ka fɔla ko olu y'a yɛrɛ k'a fɔ ko o tigalo tile 26 u bɛna sɛgɛsɛgɛli kɛ nin damakasi sɛbɛn kan ka a lajɛ ko ɲuman. Maître Muntaka Tall ale ka communiqué cika mun ne a y'a bɔ ka kɛ ni u ye damakasi sɛbɛn mun don parti politique kɔrɔ olu ciliko bunakun kan. Keba n'an bɔr'o la an bɛ taa Venezuela kaw fɛ nɔ ni waati na an ka jamana kɔkancaw ministre ale bɛ taama la Venezuela kaw fɛ nɔ taama mun ni a bɛ don Mali ni Venezuela jamana ka jɛɲɔgɔnya kɔrɔ ka kɔrɔsiɲɛ ka taa fɛ halisa. O kɛnɛ in kan an ka jamana kɔkancaw ministre Abdoulaye Diop ani Mali kalanden minnu bɛ Venezuela kaw bara u ye ɲɔgɔnba kɛ a yɛrɛ la k'a fɔ ko ɲɔgɔn in kɛra kɛnɛ belebeleba ye a kɛra kɛnɛ nafamanba ye kɛnɛ mun kan ni fɛn mun ye an ka kalanden minnu bɛ Venezuela kaw fɛ yen nɔ Venezuela faaba kɔnɔ ani fo ka taa se a dugubaw la olu ka nisɔndiya yɛrɛ baw ko nin b'a yɛrɛ k'a fɔ jamana ɲɛmaayaso u hakili bɛ u la kosɛbɛ wa k'u bɛ ka baara kɛ cogo min na u bɛ ka kalan kɛ yaasa ka se ka na an ka jamana de u bɛ se ka dɛmɛ min don an ma ka se ka ɲɛtaa sira bɔ jamana in kɔnɔna la ko u nisɔndiyara bawo ko jamana ɲɛmaayaso u ye baara mun kɛ ani u ye hakilina mun yira u la u b'a yɛrɛ k'a fɔ ko Mali kalanden minnu bɛ yen ko u bɛna baara kɛ wa u labɛn bɛ ka se ka na jamana in bɔ nɔgɔ la don nataw la lasigiden mun ni o bɛ Berezilikaw bara Mali tɔgɔ la ale tun bɛ kɛnɛ in kan n'a y'a ka nisɔndiyara ni ka yɛrɛ k'a fɔ ko Mali sifinnakan minnu bɛ yen diɲɛ don o don u bɛ jamana kibaruyaw lamɛn wa u jɔrɔn bɛ jamana ɲɛtaa jamana sɔrɔko ani fo ka taa se jamana lakana fɛn fɛn de bɛ jamana in ka ɲɛtaa fɔ ko u ka hakilinaw de u b'a yɛrɛ k'a fɔ u bɛ yen nɔ nka u dusukun ni hakilina bɛɛ lajɛlen bɛ jamana kɔnɔ wa u ka baara bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ ni jamana ka ɲɛtaa baaraw de ko fɛlɛn dabaliw bɛɛ lajɛlen bɛna fara ɲɔgɔn kan yaasa kalanden minnu bɛ yen u ka se ka kalan kɛ ani u mago bɛ sɛbɛn fura mun na ani fo ka taa se u lahalaw ka se ka kɛ lahala ɲumanba ye n'o ye ka condition de vie ye k'u to Venezuela jamana kɔnɔna la. Keba an bɛ taa Welesebugukaw bara Welesebugu dugu dɔw bɛ yen nɔ ni o bɛ tali kɛ Bana Diba ni olu bɛ Caga dugu faraba commune kɔnɔna la olu kɛmɛ ka damakasi kan bɔ ka yɛrɛ k'a fɔ ko bamanciya wale ni juguya kɛbaga tigilamɔgɔ dɔw tan bɛ bagabagali ta ka a ɲɛsin nin duguda denw ma ko ka kɛ ni juillet kalo tile 27 ye ko kulu marifatigi ni o bamanciya tigilamɔgɔ dɔw ye ni marifa tun bɛ u bolo k'u nana moto caman na ka se ka taa bagabagali ta ka o ɲɛsin maaw ma maa mun ye dugu yɔrɔ maaw ye ni ka tila k'a fɔ de ko fɔ dugudenw ka sifinnaka dɔw di u ma minnu bɛ fara olu kan ko o ko de kɛn bɛ ka Cagadugu farabana lamini maaw bɛɛ lajɛlen jɔrɔ o de la u ye kulekan bɔ k'u bɛ jamana ɲɛmaaw wele ɲɛmaayaso ka se ka fara u kan yaasa lakana bɛ se ka sinsin u ka yɔrɔ la cogo min na. Tomiyakaw bara kibaruya la k'a fɔ ko muso 2 olu de ni tanyana sanpɛrɛ u ka baaraw kɔnɔna la ka kɛ ni ɲina sanw ye a yɛrɛ la k'a fɔ ko sanpɛrɛ ka jigili walew ko nin tɛ a siɲɛ gale ye. Tomiya mara kɔnɔ u ka dugu minnu bɛ yen n'o ye Dokoro Koyi ani fo ka taa se Sanu Koyi ma ko ka kɛ ni juillet kalo tile 27 in ye ko sanpɛrɛ ye gɛlɛya lase muso ma ko o tun tɛ a dɔrɔn ye ko nin b'a to a ka dafa mɔgɔ 4 de la sanpɛrɛ ye maa minnu ka olu bɔnɛ ani na ko ka kɛ ni waati tɛmɛnenw ye muso dɔ fana ni a den mɛ kalo tɛmɛnen ko olu fana tun ye gɛlɛya sɔrɔ olu bɛɛ lajɛlen ni bɔra studio tamani maaw olu ka fɔla ka ɲɛsin ni marabolo maaw ma Tomiyakaw olu ka maaw ma. Dɔnzakaw bara kibaruya la k'a fɔ ko seko ni dɔnko kɛnɛba mun ni a bɛ ka sigi an ka jamana marabolo fan caman kɔnɔ Dɔnzakaw olu y'u ta kɛ ko kɛnɛ mun n'a kɛra nisɔndiyako kɛnɛba ye a kɛra sigidaw fo ka taa se marabolo dugu maaw bɛɛ lajɛlen nana fara fɛn mun ye dugu ɲɛmaaw kan laadala ɲɛmaaw ani fo ka taa se dugutigilakaw merilakaw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan yaasa ka se ka taa a baaraw kuncɛ. Seko ni dɔnko kɛnɛba mun ko ni o bɛ an ka jamana bɛn ni keleya ko fɔ ni o bɛ jamana in jɔlanba ko fɔ jamana in bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ seko ni dɔnko o de ye an ka jamana ɲɛtaaba ye wa jamana in o bɛ an bugunnatigɛ diɲɛ fantan a 4 bɛɛ lajɛlen ko nin kɛra yɔrɔ ɲumanba ye hakilina mun ni a kɛra seko ni dɔnko ani ɲɔgɔn minɛ ani ka se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ a kɛra o taamasiyɛn ɲumanba ye. Keba an bɛ taa e fan fɛ ka sɔrɔ ka na an ka kɔkan kibaruyaw kɔnɔna la. lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni car kura caman ye
kare minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kare jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kare Somatra ne ka kare Somatra anw ka kare o hukumu kɔnɔna na kare ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnba ma Somatra fiɲɛ foroko keba an ka jamana kɔkan kibaruya kɔnɔna la an b'a daminɛ Burkina Faso kɔnɔna la ka sanga ni o ti kalo tile 5 in ye Burkina Faso jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya tali u bɛ ka o san 56nan san 65nan ka o ɲaɲali baaraw kɛ ka sanga ni yɛrɛma hɔrɔnya tali ye jamana ɲɛmaa Capitaine Ibrahima Traoré a bɔra ka i dantigɛ jamana kɔnɔdenw ye kɛnɛ mun kan ni a y'a ka sewa n'a ka nisɔndiya yɛrɛ ka ɲɛsin Burkina Faso ka denw ma Capitaine Ibrahima Traoré ka kɔrɔfɔw kɔnɔna la a y'a lase ko Burkina Faso ko u bɛ waati kɔnɔ bi waati mun ni a ka gɛlɛn kosɛbɛ wa ko jamana bɛ ka baara kɛ ka se k'a ka yɛrɛtigiya ni o y'a ka souveraineté ani keleya ka se ka o baaraw kɛ Capitaine Ibrahima Traoré ka kɔrɔfɔw la a y'a yɛrɛ k'a fɔ ko nin ye waati mun n'a kan ka folikan lase Burkina Faso ka denw ma baw ko Burkina Faso cɛfini tabaw ani fo ka taa se maa nanama sumalenw minnu farala cɛfini tabaw kan k'u ye fasoden ɲumanya sɛbɛntiya ani u ka baaraw n'u ka hakilinaw bɛɛ lajɛlen ma yɛrɛ k'a fɔ faso in a bɛ u kanu na ko ka kɛ ni nin waati in ye ni Burkina Faso u bɛ san 65nan na yɛrɛma hɔrɔnya kɔnɔna la jamana ɲɛmaa yɛrɛ k'a fɔ k'a bɛ bɛɛ lajɛlen wele halisa ko bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan bɛɛ ka i sɛmɛ u ka cɛbaw la cɛba minnu ye baarabaw kɛ ka se ka yɛrɛma hɔrɔnya di Burkina Faso jamana ma ka sɛmɛ u ka seko ani dɔnkow la mun bɛ keleya ani bɛn ko fɔ ani fo ka taa se ko Burkina Faso kaw k'a dɔn k'a fɔ maa si de tɛna se ka Burkina Faso kɛ Burkina ye ni Burkina Faso ka denw tɛ ko u yɛrɛ de bɛ u jɔ u yɛrɛ la u yɛrɛ de ye u ka jamana ɲɛta gili jɔbaw ani a baarakɛbaw ye Ibrahima Traoré a yɛrɛ k'a fɔ ko an bɛ waati min kɔnɔna la bi ko nin ye nisɔndiyakoba ye bawo ko yɛrɛtigiya ni o ye souveraineté ani fasoden ɲumanya ko o baaraw bɛ ka sɛbɛntiya nin kɛra waati la yɛrɛma hɔrɔnya tali ka sanga ni nisɔndiyakoba ye Burkina Faso kaw bara baw kɔsada in na u ka jamana minisiri min ka ca ɲɛsin bɛ lakanako ani fintigilakaw ka ko ma Général Célestin Simpore ale kun bɔra k'a yɛrɛ k'a fɔ ko n'i ye Burkina Faso ta ka a lajɛ bi yɛrɛtigiya ni o ye reconquête du territoire ye ko Burkina Faso dugukolo an bɛ se k'a fɔ 100 sara la 72 ni buruburu 70 o bɛɛ lajɛlen bɛ jamana taya la ko n'i kun ye o ta k'a lajɛ san 2024 100 sara la 70 ni buruburu 89 kɔnɔ ko b'a yɛrɛ k'a fɔ camanba de bɛ ka fara wulikajɔw kan ko nin ye waati ye ka se ka Burkina Faso ka denw u ka wulikajɔw ani u ka baara minnu bɛ ka kɛ yɛrɛtigiya kolo kan ka o tare ani ko o fo kosɛbɛ ko bamaciw dadigi bɛ ka kɛ u la wa Burkina cɛfini tabaw u bɛ ka sebaya sɔrɔ keba Senegalikaw bara la k'a fɔ Senegali finitigilakaw k'u kɛn bɛ ka na u daga ka caya Senegal ni Mali dancɛw la bawo ko bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ bamaciya wale ni juguya tigɛra walew u tun ye baara dɔw kɛ juye kalo la Diboli ani Kidira masurunya la ko in de kɛn bɛ ka Senegalikadenw u ye ɲɛmaaw yɛrɛ k'a fɔ a ka kan u ka dɔ fara u ka lakana kan ko o de la u y'u ka finitigilaka ni o ye gendarmew ye k'u caman bila ka na Mali ani Senegal dancɛw la ko yaasa ka se ka lakana baaraw ka o sinsin Marɔku jamana kɔnɔna la olu kɛn bɛ ka dɛmɛ walew ta n'u b'a wele ko aide aérienne ni o ye ka se ka taa ni pankulu ye ka dɛmɛ ka a di Gazakaw ma bawo ko Marɔku jamana kun kɛn bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko olu bɛna balo tɔni 180 hakɛ ka o de di Gaza ka sababu kɛ mankanw ani gɛlɛya mun ni a ye maa caman sɔrɔ ni a bɛ ka na ni baloko gɛlɛyaw ye o tɔni 180 na nin waati in na ko tɔni 37 u sera ka olu di ka ban Mozambique jamana kɔnɔna la a yɛrɛ la k'a fɔ
ko kulu marfatigu olu ka baaraw kɛmɛ ka gɛlɛya ta ka a ɲɛsin kosɛbɛ mɔɔw ma jango u ka marabolo min bɛ n'u b'o wele ko Cabo Delgado ko ka a daminɛ juillet kalo tile 20 na ka taa bila a tile 28 na maa minnu ye u sigiyɔrɔ bila ka a sabu kɛ bamantiya tigilamɔgɔw ani kulu marifatigiw ka wulikajɔw ye ko a bɛ taa mɔgɔ 46 hakɛ la o kɔrɔfɔ de bɔra ka daɲɛnɛmaya diɲɛ segin naani kɔnɔna la jɛkulu min ni ale ka caw ɲɛkinin bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ni ɲɔgɔn jigitigiw ma n'u b'a wele ko OCHA. Faransikaw bara erla k'a fɔ ko tasuma jɛni wale dɔ kɛra ni a kɛra cɛkɔrɔbaw bɛ mara yɔrɔ min na n'u wele ko maison de retraite maakɔrɔw ka mara yɔrɔ Tulusi kɔnɔna la ko tasuma jɛni wale in kɛra sabu ye ka maa 17 ka olu jogin maa minnu ni u ka joginda o juguyara kosɛbɛ ko pɔmpiyow nana ka se ka olu tigilamɔgɔw ka u ta ka taa n'u ye kɛnɛyasow la yaasa ka se ka taa dɛmɛ don u ma. Faransikaw bara kebako dɔ de kɛra mun ye maaw dabali ban ni ka maaw dusuma kasi kosɛbɛ erla k'a fɔ ko Faransi duguba Monterey kɔnɔna la ko kɛnɛya tigilamɔgɔ musolaka dɔ de bɛ yen nɔ ni ale tun bɛ kɛnɛyaso minnu b'a wele ko Saint Denis kɔnɔna la ni nin waati in na u y'a ka baaraw bɛɛ lajɛlen lajɔ ko ka kɛ ni sibiri o ti kalo tile 2 in ye musolaka in taara jɔ kiri tigilamɔgɔw ɲɛkɔrɔ bawo ko a ye jogojuguya wale de ta ka a ɲɛsin den fitininw ma den tani fitininw minnu ni u tɛ ko wɛrɛ kalama denmisɛnnin fitininw ko musolaka in ye jogojuguya wale de ta ka a ɲɛsin u ma ko nin ko in de ye maa caman dabali ban maa minnu bɛ yen nɔ ni olu ka denmisɛnninw bɛ nin kɛnɛyaso in na u caman y'u ka jɔyɔrɔ ani u ka sira yira nka ko kɛnɛya ɲɛmaaso in tigi u kɔni u ye musolaka in ka a bila ka bɔ baara la nin waati in na k'a di kiri tigilamɔgɔw ma ka se ka a ɲangi ani ɲangili bere min ka kan ka se ka o d'a kan. Keba Libankaw bara erla k'a fɔ u ka jamana ɲɛma ni o ye Joseph Aoun ye ale y'a yɛrɛ k'a fɔ ka kɛ ni o kalo tile 4 ye ko kiri bɛna a ka baaraw kɛ bawo ko ka kɛ ni waati tɛmɛnenw ye Liban faba Beirut kɔnɔna la ko mugujugu dɔ kun cira a mugujugu mun ni a cili kɛra a bɛ san 5 la bi ko maaw tun bɛ ka u yɛrɛ ɲininka mugu in cili kiri ma kɛ maa mun jalaki don o ma dɔn ko in ko u bɛna baara bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa ka se ka a ko segin fo ka se a dan na ka se ka a ko tiɲɛ ka a daɲɛnɛmaya. Irisikaw bara Irisi jamana ɲɛmaayaso olu y'a yɛrɛ k'a fɔ ko olu jɔrɔn bɛ wa ko olu jan bɛ kosɛbɛ u yɛrɛ la bawo ko ka kɛ ni jumadon ye Ameriki jamana ɲɛmaa Donald Trump ale ka hakilinaw kɔnɔ ni u ye jikɔnɔ mugujugu 2 ka o bila ka taa Irisi dankan kɔnɔna la ko kabi o ko kɛra Irisikaw bibi na u bɛ ka u yɛrɛ minɛ wa u jɔrɔn bɛ u bɛ ka wulikajɔw bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa ka se ka kunbɛli kɛ nin mugujugu na bawo ko mugujugu mun bilalen filɛ nin ye ni a dagosi ka bon kosɛbɛ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko ni a kɛra ko ye a bɛ sɔn ka kɛ gɛlɛyaba ye ko o de la olu bɛ ka u ka précaution bɛɛ lajɛlen ta ka u labɛn yaasa ka se ka kunbɛli kɛ nin mugujugu ni a ɲɔngow la. Keba an b'an ka bi kunnafoli an b'a kuncɛ ni dusuma kasa ye Mali kunnafoli dilaw bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɛji la bi IM Mali ni o ye kunnafoli sira ye mun bɛ bɔlɔlɔ sira sanfɛ a yɛrɛ la k'a fɔ ka kɛ ni bidonya in ye an balimamuso Rebeka Danbele ala ye a miniji dɔgɔya ko ka kɛ ni bana kuntalasurun dɔ senfɛ a kɛra kɛnɛyaso la ni o bɛ Ponzekaw bara Rebeka Danbele ni ale tun bɛ wuladafɛ kibaruya ka o di maaw ma IM kan ni waati in na ala ye a ka mikoro la kuma ka a dɔgɔya ka sanga ni bi wulada in ye a balima ni a baraɲɔgɔnw o ye Rebeka ka taa da a dayɔrɔ laban na Sotibakaw bara keba an bɛ dugawu kɛ an balimamuso ye ala ka dali badabada nɔgɔya a ye ni ne bɛ dan siri an ka wulada in na kibaruya la mun sera ka fara ɲɔgɔn kan nin sanga in na ka d'aw bɛɛ lajɛlen tulo kan jaw tun bɛ ka yɛrɛ aw la balimakɛ Keba Jalo fɛ a k'an bɛn. An ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 45